Kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ IDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fil dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la ni ye Mamadu ye taxi bolila don ka to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi ka kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 060 aw bisimila u tɛ lafiya la ni ko u tɛ lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye ani jɔrɔ wulikajɔ ni cɛsiri ka se ka sigidaw ni dugu bila ɲɔgɔn na siraw la kana baara kɛ seliba ɲɛkɔrɔla in na an na an da don la denmisɛnnin 10,986 olu de bɛ ɲɔgɔn da la musolakaw ye 6,850 a bɛ fɔ min ma ko bololabaara ɲɔgɔn da n'o ye kapu ye ale daminɛna kunungo Bamakɔ kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa baara mun kɛra kunungo an n'an da don la Segu Bamako Segu an bɛ taa seli kɛ wa an bɛ to yan wa ayiwa ko fɔ an k'an ja gɛlɛya dɛ Gima ka kuma ja gɛlɛya mugu ko fo k'o ɲini ka d'an ma Mali alimamiw ka ale kɔni b'a fɛ sa seli kɛnɛ ka sigi 7h45 ko sabula tile ka kala sa kosɛbɛ o b'a to min ye saga baaraw ye olu n'an ye saga sɔrɔ de alimamiw an ma saga sɔrɔ fɔlɔ dɛ saga tika ye Bamakɔ fɔlɔ Mali ni Irisi olu ka bolo ni ɲɔgɔn ma o baaraw kun cɛra Aluseni Sanu y'a bɛn nɛgɛmɔ an na o da outlook kan min ye kɔkan kibaruyaw ye an na taa o la an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la fana wulikajɔ ni cɛsiri ka taasibila kɛ ka ɲɛsin Sajo Kamara ma san kerecɛnnakaw ye o baara kɛ min ye farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ Mali farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaa kura n'o ye Muazu Sise ye ale ye wulikajɔ kɛ ka taa Faransikaw fɛ nin waati in na
min ye ndulatila minnu bɛ an'olu dɔw ye ɲɔgɔn ye maa min kan ka bilasirali kɛ an ka ndulatilaw tɔgɔ la jamanaw fanfɛla la sa n'o ye Mohamed Lamine Sise n'o b'a wele ko Momo ale fana a n'o fana kuma ɲɔgɔn na min ye tasibila ni wulikajɔ ni cɛsiri ka Sadio waleɲuman dɔn o baara dɔ fana kɛra pionnew fɛ yen segukaw fɛ yen ko ye jasira ni wulikajɔ cɛsiri ni timinandiya sali ɲɛkɔrɔla la an bɛ se cogo min na ka lakana an ka sirabaw kan nin waati in na min ye maliden caman ye min ye dugu